بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توا مسربا أم ببلا جلنفو دانت فولمنا على كام صوبما أم هلسا سلجي تاچوكو باب صفات الوضوء والاستنجاء والرسالة كنلا سلجي كان تاچوكو منا ani istinjau yeresenia kanga kechugo mina wa nyegana takofe inshallah bo aya damne yeresenia la klalo la sisa seljibe tachugo mina kata damne la fukata ba a fardana sunana mustahabu a belajlen farle nyogonka kanga kechugo nyuma mina abeka odefo bo anjora tege kollela na kata depuis tege fla koli selji damne la ani kana idamburi kana jido nuna ka nyeda ko ka tege fila ko anjoray ako summa ya'khudhu al-ma'a aw kofa bi jita bi yadihi al-yumna nakin tege fayufrighuhu abe jimbo ala batini yadihi al-yusra anuman tege konana la summa yamsahu bihima ra'sahu o ko fa be soroka kungolo masay ni tega flay massa tega fla mana ko ibina kungolo de masay ma kungolo be masay cugodi abino ke cugo nyuma fo may be jita ni kinin tega ka soroka do numan tega la pour que jika do tega fla bele jelena ibe soroki kungolo masay naam yabda wa be masahili damine min muqaddamihi kungolo nye fala fanfe min awwali manabiti sha'ri ra'sihi kata akungulu shi falin yoro damnela angol la dala nyeda ba damne yoro mnare okuma o yoro kele ni fana kungulu fana ba damne nyeda ba damne yoro mina sanfela la angol la dala o kungulu shi falin yoro bo kungulu fana masali fana ba damne ni na'am wa qad qarana atrafa asabi' yadayhi o ba soro aye abulu flad dingunu a bolo fila bolo dengonu nu a yolu tugu ɲɔgɔnna ba'daha a bɛ dɔ tugu bi ba'din dɔ la ala ra'sihi a kunkolo sanfɛ o kuma tɛgɛ bɛ masayini kunkolo bɛ masayini tɛgɛ fila de o kuma i b'i bolo dengonu ninnu tugu ɲɔgɔn na bolo dengonu fitini i b'o tugu bolo dengonu fitini na min bɛ da o kan i b'o tugu la min bɛ da o kan i b'o tugu la ka u bɛɛ tugu ɲɔgɔn na kunkolo sanfɛ waja'ala ibhamaihi abe abolo dengono kuma ba boke ala sudigaihi an tamam fla sanfe kuma ni bolo dengono ntugutu nyona o kuma bolo dengono kuma ba fla o daro beta ben tamam sanfe lama suma yadhhabu bihima o kofa abe tani atege flahi o kore abe tege flahi la taga masihan hala kauni nimma sahikelado ila tarafi sha'ri ra'sihi katara a kunsigi nunkuma mimma kabini fenna yali qafahu no be tugu antona o kuma ibe niye masali damre nyefe ibi bolo de ngon nun tugu nyokona pour que wo kana do nyokonche i bolo kana taka shido to o kuma iba salo kata kofla la fur fo kata se toma ya tonshi dana ni sera tonshi dana wati mira summa yarudduhuma o kofe abe bolo fila in lasegi ila haisu katra yorola badana adabne o kuma yem masali damne nyefla ni seran tona ibi bolo fila la segi kana bla fo adabne la tukuni wa ya'khudhu abe minalike bi ibhamaihi ni atege kuma ba fly ni abolo de ngono kuma ba fly khalifa uznaihi atlu fila ko falala ila sudigaihi katra an tamaflama o kuma niye masahili ke kata masali damne be bolo de ngono kuma ba flablan taman sanfe o kuma niya salo kata ni sira fo kofe o kuma ibe bolo de ngono kuma ba yelma ko bla kulo ko falala ya ibe bolo de ngono kuma ba yelma ka bla kulo ko falala o kuma ka salo kana tuni ni agada ka salo kana nyefalala kuma ye masali damne yoram ne be sey kanai kuma nim masali ninde ke chugo nyuma nyumai o kuma masahili farda feminun lolu me far kulo era jati masali o fardai ma sunna minu me daka faraka ani musawu minu me daka o belajile minu kono na parce que kulo era masahili o fardai
ka masahili daminɛ ɲɛfɛla la o ye sunna ye a tɔgɔ o ye mustahabu ye n'i bolo fila la taa kɔfɛ k'a lasigi o ye sunna ye o hakada o kuma a bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɔnɔ a ko wa kayfa ma masaha n'a ye masahili kɛ cogo o cogo ajzahu a b'a wasa idha aw'aba ra'sahu n'a ye a kunkolo labɔ wal awwalu meni kɛcogo fɔlɔ min n'an y'o fɔ ahsanu o de kaɲi an filɛ ka kɛcogo fɔlɔ min fɔ o de y'a kɛcogo ɲuman ye o de baraji ka bon kosɛbɛ mais n'o tɛ n'i y'i kunkolo masahi cogo a bɛ wasa walau adkhala yadayhi n'a kun y'a bolo fila fana ladon n'a y'a bolo fila ladon fil ina'i minan kɔnɔ suma rafa'ahuma o kɔfɛ a ye bolo fila in kɔrɔta ma bululatayn u fila ɲiginen don wa masaha bihima ra'sahu ay sɔrɔla ka kunkolo masahi ni o ye ajza'ahu o fana yɛrɛ b'a wasa o kuma ji ta cogo wa kunkolo yɛrɛ masahili cogo wa a mana kɛ cogo a bɛɛ kaɲi mais an filɛ ka kɛcogo min fɔ ko de kaɲi o kuma o ye jumɛn ye i bɛ ji ta ni i kinintigɛ ye ka sɔrɔ k'a kɛ numantigɛ la ka sɔrɔ ka i kunkolo masahi mais ni m'o yɛrɛ kɛ i sina k'i tɛgɛ fila bɛɛ don ji la direct la i tɛgɛ fila bɛɛ kɛ ji la walima n'i bɛ ka seli ta worobinɛ i sina k'i tɛgɛ fila bɛɛ bila worobinɛ kɔrɔ k'a bɛɛ ɲigi ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ ka i kunkolo masahi n'a ye o bɛ wasa ji tacogo fɔlɔ in de kaɲi mais n'i y'a kɛ nin kɛcogo in yɛrɛ fana baasi tɛ a la kunkolo yɛrɛ fana masahili an filɛ ka kɛcogo fɔlɔ min fɔ k'i bolo fila bolodengonin tugu ɲɔgɔn na k'a bila i kunkolo sanfɛ ka masahili daminɛ ɲɛfɛ ka taa n'a ye kɔfɛ ka tila k'i bolo fila la segin o de y'a kɛcogo ɲuman ye mais n'i ye masahili kɛ cogo cogo i y'a daminɛ kɔfɛla fɛ ka na ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka i bolo la segin walima i ye masahili yɛrɛ kɛ ni bolo kelen i ye tɛgɛ kelen de ɲigin dɔrɔn ka i kunkolo bɛɛ lajɛlen masahi ni tɛgɛ kelen k'a munumunu k'i tɛgɛ munumunu kunkolo sanfɛ k'a bɛɛ masahi donc a bɛ wasa a bɛ wasa a bɛ se ka kɛ kɔni i ye sunna dɔw to yen walima i ye mustahabu dɔw to yen mais faridaya kɔni a bɛ wasa o la mais kɛcogo fɔlɔ in de ka ɲi suma yufrigu al-ma'a o kɔfɛ a bɛ ji bɔn ala sababatayhi a ka jasiri bolodengoni fila kan wa ibhamayhi ani a bolodengoni kumaba fila wa insha ana ya ja yɛrɛ fana ghamasa zalika a bɛ sina k'o tunu filma iji la kuma n'a y'i ja i bɛ ji soli ka k'i bolodengoni jasiri doloma a tɔgɔ jasiri bolodengoni fila n'i bɛ tahiya kala i filɛ bolodengoni min lama o de ye sababa ye o kuma bolodengoni fila ani bolodengoni kumaba fila i b'olu ɲigi i ye ji soli ka k'a la sa wa walima i y'u filɛ yɛrɛ don ji la direct la wa kuma k'a bɛɛ bɛ wasa o kuma summa yamsahu uznayhi o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ k'a tulo fila masahi zahirahuma u fila sanfɛla wa batinahuma ani fila kɔnɔna kuma n'i y'o ɲigi waati min na i bɛ sɔrɔ k'i tulo fila masahi tulo fura in bɛɛ lajɛlen tulo fara in a kɔnɔna na kɛnɛma na o masahili i b'o masahi wo in dɔrɔn tɛ dɛ ni sina k'i bolo dɔngɔni ɲigi dɔrɔn ka sina ka sɔri tulo in kɔnɔ k'a to ten i ma foyi kɛ kuma tulo fara in a kɔnɔna a n'a kɛnɛma la o bɛɛ de masahili sunna ye naam wa tamsahu al-mar'atu a ko muso bɛ masahili kɛ kama zakarna komi an filɛ k'a fɔ cogo min na a filɛ ka masahili kɛcogo ɲuman min fɔ cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ka k'a la mais yɔrɔ dɔw bɛ yen muso kan k'i hakili to o la a bɛ n'o fɔ a ko wa tamsahu muso bɛ masahili kɛ ala dalaliha a turu sanfɛ ma ni muso y'a kunkolo digi turu min filɛ awa jigi kɔfɛla fɛ turukala min filɛ jigi kɔfɛla fɛ ka o de dalali kada ayiwa a bɛ an turu ni masahi ka jigi n'a b'a kunkolo masahi a mana masahi fururu turukala min jigilen no kɔfɛ a b'o masahi wa parce que kunsigi don wala tamsahu a tɛ masahili kɔni kɛ alali wiqayati tanganan sanfɛ n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ a kunkolo la chapeau bɛ a kun na walima mana dɔ bɛ a kun na ani fɛn fɛn bɛ don kunkolo la sa musɔrɔ o kɛra musɔrɔ ye wa o kɛra bibi ye wa fɛn fɛn n'a bɛ don kunkolo la a kɛra kunnabiri ye wa
fɛn fɛn de bɛ don kunkolo la n'a b'a kunkolo ma sa a b'o bɔ a la parce que fo tɛgɛ yɛrɛ de ka si sɔrɔ o kɔni o ye charte ye naam o kuma har n'a y'a sɔrɔ a kunkolo sirilen don ni mana de ye n'a y'a sɔrɔ a kunkolo sirilen don ni mana gari ye mèche ko tɛ dɛ a kunkolo sirilen don ni mana gari ye bon o kuma n'a y'a sɔrɔ mana in man ca ka tɛmɛ n'a sɔrɔ mana in man ca ka tɛmɛ o kuma a bɛ se ka masayili kɛ o sanfɛ naam mais n'a sɔrɔ mana ka ca ka tɛmɛ sa o kuma o bɛ kɛ sababu ye kunkolo si min bɛ masaya a bɛ dɔgɔya kojugu maliki dun ka mazhabi la kunkolo si bɛɛ lajɛlen masayili de ye wajibi ye kunkolo bɛɛ lajɛlen masayili ye wajibi ye mana n'a sɔrɔ kunkolo digilen sirilen don ni mana ye a mana kana caya ka tɛmɛ naam ka kunkolo fan bɛɛ kɛ mana o kuma o ko tɛ wa tudkhilu yadayha muso a b'a bolo fila ladon min tahti iqasi sha'riha an turu a kunsigi turu dugumala la o kuma an ko n'a y'a tɛgɛ masayi ka taa turu min filɛ jigi kɔfɛla fɛ a b'o sanfɛla salo n'a y'a sanfɛla salo n'a sera turu dan na a b'a tɛgɛ don a kɔrɔla la parce que ni tɛgɛ bɛ taa tɛgɛ bɛ sanfɛla dɔrɔn de sɔrɔ o kuma n'a bɛ a tɛgɛ la segin ka na ɲɛfɛla fɛ a b'a tɛgɛ don turu in kɔrɔ voilà pour que a dugumala fana ka masayi baara gɛlɛnmanw tɛ i bɛ seli ta cogo min na dɛ o cogo kɔrɔ don a bɛ ka kɛcogo ɲuman ɲuman dɔrɔn de fɔ o kuma fiiru ju yadayha a tɛgɛ fila seginni na fil masi masahilla naam a b'a tɛgɛ don an turu kɔrɔ tɛgɛ fila segin na summa yaghsilu rijlayhi o kɔfɛ a b'a sen fila ko yasubbu al-ma'a a bɛ ji bɔn biyadihi al-yumna n'a kinin tɛgɛ ye ala rijlihi al-yumna ayiwa a kinin sen kan o kuma n'a y'a sɔrɔ minɛn dalilen don a bɛ ji soli k'a bɔ a la n'a sɔrɔ selilaga yɛrɛ fana don a n'a da jɛngɛ k'a k'a la i y'a faamu wa ya'rikuha a bɛ sen jɔsi a b'a tereke biyadihi al-yusra na a numan tɛgɛ ye qalilan dɔɔni dɔɔni a kana ji bɔn ka ji k'a la dɔɔni dɔɔni k'a tereke ka ɲa yu'ibuha a bɛ sen nabɔ bizalika ni o ye salasan siɲɛ 3 o kuma o ye kumakan dɔ ye mazhabi kɔnɔna la dɔw y'a yira k'a fɔ hali sen yɛrɛ fana k'a ko siɲɛ 3 ko ye mustahabu ye dɔw ko la sen kɔni i k'a ko k'a jɛ bon o de ka ca o de ye mashuhuri ye o de bangelen don bi mɔgɔ fan caman b'o de kɛ ka sen ko fɔ k'a jɛ hakɛ ko damana tɛ ale la naam wa in sha'a n'a y'a ja khallala asabi'ahu a bɛ sen dengoninw a bɛ u cɛ bɔ fi zalika o la wa in taraka n'a y'a to yɛrɛ fana fala haraja junubu tɛ a la kuma n'i bɛ ka sen ko sen dengoninw cɛ bɔli o ye mustahabu de ye n'i y'a cɛ bɔ o de ka ɲi o de baraji ka bɔ mais n'i m'a cɛ bɔ foyi tɛ a la bolo dengoninw n'i bɛ ka tɛgɛ ko bolo dengoninw cɛ bɔli wajibi ye mais sen o tɛ wajibi ye o kuma diina tɛ hakilina ye ni diina kun bɛ kɛ hakilina ye ko sen dengoninw de kun cɛbɔli bɛ kɛ wajibi ye bolo dengoninw cɛbɔli kun bɛ kɛ mustahabu ye parce que sen a ka ca la o de bɛ nɔgɔ la kosɛbɛ o bɛ nɔgɔ ka tɛmɛ bolo dengoninw kan maa ko diina tɛ hakilina ye bon dɔnnibaa dɔ fana y'a jira mun de kama bolo dengoninw cɛbɔli kɛra wajibi ye sen dengoninw cɛbɔli ma kɛ wajibi ye dɔw y'a jira k'a fɔ bolo dengoninw o cɛbɔli ka nɔgɔ parce que bolo dengoninw olu bɔlen don ɲɔgɔn na y'a bolo dengoninw bɔli ka nɔgɔ i b'i bolo don ɲɔgɔn na dɔrɔn a banna i bolo dengoninw kɔrɔsɛ ɲɔgɔn na ka ban olu bɛ se ka cɛbɔ n'o ye mais sen dengonin f'i k'ale cɛbɔ kelen bon sen dengoninw fana olu gɛrɛlen don ɲɔgɔn na dɔɔni ka tɛmɛ
bolodengonuw kan ma bolodengonuw cɛbɔli ka nɔgɔ ka tɛmɛ sendengonuw cɛbɔli kan ko de kama bolodengonuw ta kɛra wajibi ye senw ta kɛra ayiwa sunna mustahabu a ko wa takhlilu mais sendengonuw cɛbɔli atyabu o de ka di li nafsi ni ye awa parce que n'i ye o cɛbɔ bon o de ka fisa ka tɛmɛ i kanu cɛbɔ ye comme a y'a yira k'a fɔ ni mu cɛbɔ fɛn t'i la mais min kɔni ka ɲi k'u cɛbɔ parce que cɛbɔli bɛ kɛ sababu ye bon sigasɛgana bɛ bɔ i la quoi ni mu cɛbɔ a bɛ se ka kɛ sigasɛgana bɛ na la est ce que ji ye n sendengonuw sɔrɔ walima a m'a sɔrɔ mais n'i y'a cɛbɔ o sigasɛgana bɛ ta ka bɔ i la donc naam wa ya'ruku aqibaihi a bɛ a sen tondoli a b'o o tereke sen kɔfɛla a sen tontɔla a b'o tereke wa uruqubaihi ani sen pasajuruba fila ye sen kɔfɛla la pasajuruba fila min filɛ bɔ awa jigi gɛnɛkala duguma ka taa ka taara sen tontoli ma o de uruqubu ye o kuma a b'o fana tereke wa ma ani yɔrɔ min la yakadu n'o tɛ surunya yudakhiluhu ma ni ji bɛ don la bi sur'atin teliya la walima yɔrɔ minnu ni ji man teli k'a sɔrɔ o kuma yɔrɔ minnu ni ji man teli k'a sɔrɔ i b'olu fana tereke bi sur'atin teliya la min jasawatin kabini wa senja la comme i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'u sen jalen don n'i ye ji bɔ a kan i b'a ye a tɛ ɲigi joona quoi donc i b'a ye a tɛ ɲigi joona o kuma ni mɔgɔ min ta bɛ ten i b'a tereke aw shuquqin walima faraha ka farafarali walima n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min fana ayiwa a sen farafaralen don comme a tɔgɔ kaba i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ a sen farafaralen don kuma ji tɛ don a la nɔgɔya la fo a k'a tereke kuma n'o bɛ mɔgɔ min fana la i b'a tereke ni sen jalen don n'i ye ji k'a la i b'a tereke kosɛbɛ pour que sen ka ɲigi aw shuquqin walima farali fali yubaligh a ka danna seli kɛ bil'arki ni terekeli ye ma asabbil ma'i ka fara ji bɔnni ka biyadihi n'a tɛgɛ o kuma a bɛ ji bɔ a sen na a b'a tereke a bɛ ji bɔ a sen na a b'a tereke o kuma i k'i hakili to a filɛ ka min fɔ sen dondoli ani pasajuruba fila ye fa innahu a ko koɲɛ ja al atharu hadisan nana k'a fɔ ko waylun lil aqabi minan nar waylun bɔnɛ bɛ lil aqabi sen dondoliw ye minan nar kabini tasuma la kuma o ye alakira ka kumakan ye ko sen dondoliw ko tasuma b'u ye mun de kama sen dondoli dɔrɔn seliji fɛn fɛn seliji farida ye wajibi don ji k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wajibi don a bɛɛ lajɛlen ka tereke mais mun de kama a ye sen dondoli kɛrɛkɛrɛ parce que a ka ca la mɔgɔ bɛ ɲina ale de kɔ a fɔ kun y'o de ye a ka ca la mɔgɔ bɛ ɲina ale de kɔ a ka ca la mɔgɔ caman t'i mago don sen kɔfɛla de k'o la n'o tɛ seliji dafali ye wajibi ye sunfɔn sunfɔn koli ye wajibi ye o kuma ji kan k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ mais alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ye tout le temps i bɛ fɔti ye mɔgɔw sen dondoli la tout le temps ni mɔgɔ ye seli ta dɔrɔn a ka ca la a sen kɔfɛla i b'a sɔrɔ fɔti bɛ yen de la kuma alakira kuma in fɔ ka da o de kan yalasa u n'u hakili to a la bon tuguni an bɛ min fara o kan i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu sen kɔrɔla olu ka sira ba tɛ o la i bɛ taa sɔrɔ tout le temps ayiwa parce que dɔw b'a kɛ sɛlɛ dɔrɔn ka sina k'u sen to samara kɔnɔ ka ji bɔ a sanfɛ sanfɛla dɔrɔn de bɛ tereke u t'u sen kɔrɔta k'u bolo don sen kɔrɔla la o ye wajibi de ye f'i k'i sen kɔrɔta k'i bolo don i sen kɔrɔ n'i y'a kɛ saliya k'i sen to samara kɔnɔ ka sina ka ji bɔ a kan ka sanfɛla dɔrɔn tereke i ka seliji a ma ɲa i b'i sen kɔrɔta k'i tɛgɛ don i sen kɔrɔla la wa aqibu shay'i o kuma ko fɛn nunkun fɛn aqibu tarafuhu o de ye a nunkun ye wa akhiruhu ana laban yanfan fɛn nun walima ana laban yanfan a bɛ fɔ de ma ko aqibu o kuma sen dondoli wolola ko aqibu parce que sen laban yanfan don kɔfɛla fɛ summa yaf'alu bil yusra o kɔfɛ a bɛ baara kɛ ni numansen fana ye misila zalika o cogoya la donc a filɛ ka kini ko cogo min na a bɛ numansen fana ko ten a bɛ ji bɔ a la a b'a ko a b'a tereke
na ye sendongon cebo kai mena mu cebo fenta akaseljila na'am وليس تحديد غسل أعضائه أكو السنفون عندنا سيلي ومكة ثلاثا شيء سبا بأمر نكوي لا يجزئ دونه كافو فنت وسمين دوبو كو أوتيقا كافو وليس تحديد غسل أعضاء ثلاثا بأمر لا يجزئ دونه كافو كسنفون كو شيء سبا كو كولي دا شيء سبا o korata ka fo koni mase shin saba makati wasa wala kuma in koro de kwa walaysa tahdidu ghasl a'dahi as-sunfun kulid dani salasan shin saba o make bi amrin ni fenye la yujzi'u ka fo dorete wasa dunahu min de shin saba bo wote hari mana ke shin kilinkile madama foraka yoro min ko koliye o labo har na kira shin kilinde abi wasa na kira shin flaye abi wasa sharti te ka fo fake ke sabadi shin folo de farday no illa bol ke duro flana an istabana o mustahabi walakinahu ka dan shin saba la ka lase shin saba ma aktharu ma yufalu o de ka changa ke mo ka changa o de ke e pi fana shin flani shin saba o mustahabu de folo mana labol ke ومن كان نمغ كرا يعيب نالي بالسنفون لبو بأقل نفني من كدغو من ذلك أيوة كابينولا أجزاء باوسا هكذا ومن كان نمغ كرا يعيب نابي أسد السنفون لبو بأقل نفني من كدغو من ذلك كتمشين سبكا كما لبا كشين كلي والمشين أفلا أدومي لبو لك أجزاءه أباوسا إذا أحكم ذلك نايا أوكيكا شغويا نايا كوكا شغويا جيا بلا جلن سرويا بتركي دونغو بي وسا وليس كل الناس أكو مغو بمك في إحكام ذلك أوكيشغو هكذا أوكيشغو نيمانا سواء كلين مغو تكلين كسلجي تاكا كيكا شغويا مغو تكلين تاسرو دو بي شين كلين رون olu seli souvent bela jeleme ko kaje do be kelento lu bo fofla do be flato lu bo fo shin saba to mo ko te kelen yola me kana amana ke chugo ko ni ya ikala se shin saba ma uri kan na'am wa qad qala rasulullah ala kiraku sallallahu alaihi wasallam yal alamana neman kisikama أكون من توضأ أني مغمي سلجتا فأحسن الوضوء أي سلجي ككانيا ثم رفع الطرف وكفى ياكم كرة إلى السماء كتر السنفلما فقال أكو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ما كن ينفو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مشيراكا فماشي تفو ألا أكلم بوجن وانتالا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مشيرا كفو محمد ألك جون كردو كون ينفو فتحت له أبواب الجنة الثمانية كوب أرجنا دشيغين ديلاتيه قيام دونا يدخل من أيها شاء يدخل بدو من أيها داود في شاء نو يجا ما نم مامي ينكي قال لا داي سلجي كوفي بيتو كان ينكلا ko arjana dala lahara dono be arjana da beyele nimi yijaddo ofe wa qad istahabba ba'd al-ulama don ba do yakanu an yaqula kafo bi isr al-wudu'i saljin nola tuguni allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin ma kibin fanafo allahumma ij'alni ala neke min at-tawwabin tubi bagawi doy mu'minu mitubi كتيما واتبه نك أولدوه وجعلني كنك من المتطهرين يرى لسنيا بغوية مؤمن مسنيا كبو جنوبلا عليك أنك أولدوه مردوكو أبين فنا فو دو يركو وجعلني من عبادك الصالحين دو فنا يفرقا يكنك يكجهم أولدوه
ويجب عليه أبي واجبيا سلجي تاباكا أن يعمل عمل الوضوء أكا سلجي باركه احتسابا براجين كما لله الله سبحانه وتعالى يكا سلجي كي براجين كما كانا كتندر من الجي كن يرلا كن يرلا لنما أكا كي براجين كما لما فنكسو أمره ني على نيامريا به ني أوي يكا سلجي تا على إدن نيامريا ني سلجي تاي مكا سلجي تاوري كما يرجو تقبله أبي سلجي براجي أبي سلجي من اللي أبو جيجيا وثوابه أنا براجي وتطهيره عن السلجي للسنيالي عليلا من الذنوب وتطهيره عن على السنيالي نسلجي من الذنوب كابو جنوبولا به نسلجي سابوي نعم وتطهيره عن على السنيالي من الذنوب كابو جنوبولا به نسلجي سابوي ما كسلتا على جاتي كما على ينيامر كون سلجتا awa mena meka tani ode iba jigi ala bika selji mine pasi batudo iba jigi ala ba mine kabaraji dima iba jigi afana ka fo abila senia ka bo junubula parce que ala kira sallallahu alaihi wasallama ala kira ga hadisa do be ni seljita imana sunfo minko aywa seljini o sufon junubu bela jilembe jigi kata tegala kata bla fo sena ma ibo o jigiya wa yushiru nafsahu abayir ladoniya tuguni anna dhalika kafo o seditain ta'ahubun preparation do labendo ta'ahubun labendo wa tanazzufun aniyir lasniya do li munajati rabbih amma gundo nyonya kama pasango ni bina seli abe komi in alabna nyonya de okuma ikangal laben sabati wala bendo esejitali kiyar la sinia wal wuqufi ani joli bayna yadayhi ala nyakoro li ada'i fara'idhi aka fardaw dil kama wal khudu'i ani mu yere majgi lahu alaye bir ruku'i ni kumerku minani was sujudi ani sujudi fayamalu ukma be barake ala yaqinin dankaniyaka bizalika ni uye watahaffuzin ani yere tanga fihi ula kuma iki chogodo akana chebulo chogosila fa inna tamama kulli amalin baro bara dafali bi husni niyya wa bekeli ngani yanyuma yadi fi hala inma al a'mal binniyat wa inma likulli imrin ma nawa baro bekeli ngani yadi wa imana baraka ni ngani mi fana ya abi hakada abi kodi mai kan ngania nyala ni ngania nyala kuma ala ba mina menin ngania ma nyala abike fuye mamme Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan ngania unya anga barawla ala kan ngania nya anga barawla mani babu banano insha Allah babu natai obedo e kolila janaba ko ni musoka regil tigara ani janaba mani soro on ani bangijul mana tige ulu koli kechugo ani kiri minu medlola insha Allah ala kambe sabama summa ya'khudhu al-ma'a kambala wajinutunu bi yadihi al-yumna tita yankitenga fayufrighuhu awajunu ala batin yadihi al-yusra inno yankiten ngondi summa yamsahu bihima ra'sahu kambala wiyun kalamma sahini tihiliya yabda awjopene min muqaddamihi do nawtu yunkalan kana bangiga min awwali manabiti sha'ri ra'sihi nawtu ayyun kalan yinten funtiranwa aw ayyun kalan yinten funtiran yimpananwa wa qad qarana atrafa asabi'i yadayhi alhali kenga yinari kitindromu ikutumbili dromu gusu nugunun gusu kenga yini ari kitindromu nugunun soni meya ni toki meya qarana ni soni me awre ni toki meya ba'daha aho tokini bi ba'dani yugoya ala ra'sihi iyun kalan kamma wa ja'ala ibhamayhi awi idron qorum bilinyana ala sudighaihi ikan kambaranun bilikama suma yadhhabu kembala wodagana biyadaihi ti ikitumbiliya masihan masahinana ya
ila tarafi sha'ri ra'sihi katara ayyun kala yinten nugunenga mimma gilihoya yali qafa kenga wo besini akohenga suma yarudduhuma kembala wikitum bilisagandini ila haisu katan nukuya bada agara jupano wa ya'khudhu awlaga lenyana bi ibahamaihi tiyidron qorumbiliya khalifa uznaihi tarun bil hale bimana widron qorumbili nyana wala tarun bil hale kiten sagani ila sudigahi kata ikan kambaran biliya wa kaifa ma masaha agana masaini ya mugomo ajzaahu awawasana idha aw abrasahu agana iyun kalallogo kene muhimu wal awwal mi'atin yamu hanake ahsanu kene sirin walau adkhala yadayhi agana ikitun bil meron dinqa fil ina'i yukendi suma rafa'ahuma kem balarakitu hilli wutu ma bululatayn hilli sahinde wa masaha bihima ra'sahu ariyun kalam masahitiya ajzaahu awawasana suma yufriqu al-ma'a kem balawu jingujini ala sabbabatayhi ijasiran durmun bil kama wa ibahamaihi arudurun qorum billi wa in sha'a naqanu ghamasa dhalika na kenmettunyini fil ma'i jindi ni sahini keni suma yawan sahu uznahi kem palawi tarnum bil masahini zahirahuma awi isla masahini wa batinahuma ari inno wa tamsahu lil mar'atu yagharum iyun kalam masahini kama zakarna qomu gara kun mobe wa tamsahu aw masahini yana wa tamsahu aw masahini yana ala dalaliha itorin qarun kamma wala tamsahu antam masahini ala alwiqayat tangarun kamma hogana iyun kalanga himbe gawo aywa iyun kalan kapana masahini aw abakai watudkhilu yadayha awi kitumpili rondini min tahti iqasi sha'riha ayun kalan toren wuranga fi ruju'i yadayha akitupili sagaini fil masih masahini akiten sagana akitukuro toren qarungure awuranga katam masahini summa yaghsilu rijlayhi kembalawi tanum bil yanqini yasubbu lima awjin gujini bi yadihi liyumnati tankitanga ala rijihi liyusra nogentan kamma wa ya'rufuha awadi sana bi yadihi liyusra tin nogen kitanga qalilan honne yu'ibuha aw takil logono bizalika tikenga salasan tasiko wal ma ana yanqina qur'an sukun hintani wa in sha'a ganal gara khallala asabi'ahu anna idru munjaga fi zalika kendi wa in taraka ganata anduru munjaga nen togono fala haraja aywa junubun tay wal takhlilu mi'ati jagande na tanduru munjaga atyabu kayna li lin nafsi nyonkinda parce que awa maghfago nyana kinyati wa ya'ruku aqibayhi awi tanjin qonum bil disana wa urqubayhi arun nyimukuhili wa ma arun nuqube la yakadu yudakhiluhu al-ma'u jingan tattintono ronononga bi sur'atin tawir min jasawatin gillihatan kawai aw shuquqin wal ma boghe kada okay gauti sempre na'am fal yubaligh aywa ana qambaran kinya bil arkiti disanenga ma asab bil ma'i kapajin gujindenga biyadihi tikitenga fa innahu hinjalu jaa al atharu hadithan li wailun nanti wailun nanti bonewo lil aqabi tanjin qonu na minan nar gili yimbenga kyan koni meni wala sa seruni hakara tawari na yankina aqrani jina sukita wa aqibu shay'i honjin qo wa hon aqibu tarafuhu kinyani an ngone bangi wa akhiru ara lagare suma yafalu bil yusra kemba lawo golle nyanati nogentanga misla dalika kemmeya walaysa tahaddid wa ghasl a'da'ihi asuhunun yanqen kempandinde aywa manya salatan salat tasiko awre suhunuku yanqe tasiko kemmanya bi amrin tihoya la yujizu unandi honta wasene himbe wa duna himbe kanta himbe go tasiko ngure
awre nanti oti ango sugon ku yang tasuko me ken wure nanti tanga makin tasugo atanta wasene kempe tabana ro wasene tahilo ro wasene shartin ko himbe ana logo ne ya walakinahu ma'ati tasuko ke aktharu ma yufalu siruna gabakin nyana ومن كان سربي غنانيا يوعب غو لوغو نيانا باقلته هو هيمبه اللغه من ذلك الدين انت كينغا اجزاء هو وسنا اذا احكم ذلك غنا كينغي مودي وليس كل الناس سرون سمنيا في احكام ذلك كما غجمويندي سواء يغمبانا بيسون تبانا سدينيا موتي سريني وقد قال رسول الله الله رنتي صلى الله عليه وسلم من توضع سربي غنا لغي فأحسن الوضوء رسل جنينا مغنسرني ثم رفع طرفه كم بلاري كلام وتؤمروا إلى السماء كتكمنا فقال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وشهدنا أنتك كمان السنة ما كانت الله أباني كل بيك كفل من تايا وشهدنا أنتك محمد الله كميني أفاريني هم بكنا كيكو سلجين بالله فتحت له أبواب الجنة الثمانية يو أرجنا لقن سيجي موينادا يدخل أورنو من أي هذا اللقس يا شاء كنغراجا وقد استحب بعض العلماء قرنانو يونرا أقنو أن يقول أنت بيثر الوضوء سلجين تبندي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين دونك تاو كيو قانا كوني الله نيا غنا نيا توبانو نيغويا أنني سنو يقولون يا بكا جنوبنجي ويجب عليه أبو واجبنا كما أن يعمل عمل الوضوء أنا سلجن قلنا احتسابا برج مري صورة لله ألرا لما هون صورة أمره ألغرا يمر به تكبيا يرجو تقبله أو سلجك رغنجي كني وثوابه أرى براجي وتطهيره أسن نندي من الذنوب بكى جنوب ندي به تسلجكيا ويشعر نفسه أوي دوتيني أن ذلك ننتي كي هاي سلجوتي بي تأهب مغسور يعني وتنظف أرسن يعني لمناجاة ربه إكما غند لما قن قنما والوقوف أرسكي بين يديه ألا جومنا لأداء فرائضه أفرض ممكن ننسابورا والخضوع أرم مغيانقي له أدغني بالركوع تقرن رجعنا والسجود سجوده فيعمل أو قلني على يقين دنقناو كما بذلك تكنا وتحفظ أرد كروس دو تنغندي فيه كندي أما أبونا ما مصري فإن تمام كل عمل أتي قل سوتي مارو قل سوتي مي بحسن النية كم ويانا تنغني سوريني فيه هاري قلنا نغني يمعه أرنافا مسلم كنو رعاي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.